dɔgɔ cɛ dɔgɔ i t'a essayer k'an gérer dɔɔni a dɔɔni quoi. K'i gérer n'a fɔ cogo di? Cɛ ka wari dɔ k'a la cɛ b'a dɔn k'a yɛrɛ tɛ n la n bɛ fɛ ka taa n bila position na quoi. I sigi yan an bɛ k'an dahirimɛ ɲini an t'o sɔrɔ kuma tɛ ko ne ka dɔ bila i ka bara la i ɲɛ sumalen don n tɛ dɔ bila a la n bɛ n pan. Cɛ kana lagɛlɛya sa cɛ. E k'i sigi sa cɛ cogoya yɛrɛ t'e bolo yɛrɛ taa ka bɔ ne da la yɛrɛ ale tɛ. Babson e cɛ ni i b'a fɔ k'i kulo jalen don. N ye mun kɛ tuguni fulakɛ. Ne ni coronavirus de bɛnna sisan. Ko mun? Coronavirus. He cɛ. N k'a bi komi. E fulakɛ yɛrɛ sigi sa ko coronavirus wa. Mais ale bɛ kɔrɔ fɛ an bɛ tilebi fɛ o b'an sɔrɔ yan cogo. K'u ka bana kura min bɔlen don sisan minɛw de. Ee coronavirus ya. I sigi a bɛ kɔfɛ a bɛ ka na yɛrɛ. Ee cɛ aa cɛ fulakɛ nin tɛ mɔgɔ ɲɛnama minɛ kelen ne cɛ a bɛ ka boli cogo min na est ce que e yɛrɛ fana t'a ɲɛɲini cɛ i jɔ k'a ɲɛɲini.